an balimaw ani ɲakuma bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ sira min n'ale bɛ bɔ Nara ka taa Banaba o sira kɔni kan yen dugulamɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ samedi don k'olu kɔni ye mɔbili 20 ani kɔ ɲɔgɔnna ye o mɔbili ninnu kɔni ko maramafɛnw tun b'olu kɔnɔ maramafɛn minnu n'olu kɔni ni an ka finitigiw ka maramafɛnw tɛ wa an ka finitigiw tun tɛ ka mɔbili ninnu boli olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin maa ninnu kɔni minnu tun bɛ ka tɛmɛ ni mɔbili ninnu ye nin tɛ se ka kɛ maa wɛrɛ foyi ye minnu tɛ banbaganciw ye o dugulamɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko kɛ nin bi cɛ olu kɔni jɔrɔlenba bɛ yen nɔ ka sabula nin minɛ minnu tɛmɛna nin banbaganci ninnu bɛ se ka ko caman kɛ n'u ye ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ kunun ko CICR n'u b'a fɔ ale ma ko comité international de la croix rouge ale kɔni ale min ye communiqué dɔ kɛ communiqué min na u b'a jira k'a fɔ ko u ka yɔrɔ min kɔni n'o bɛ Kidali u ka lasigiso min bɛ Kidali ko bingannikɛlaw taara bin olu kan kunun ko 4 heures du matin waati olu kɔni y'a jira k'a fɔ o bingani o ye bingani filanan ye kalo 3 kɔnɔ min ɲɛsinna olu ka lasigidenso in ma olu y'a jira k'a fɔ o ko kosɔn olu kɔni bɛ u ka baara minnu kɛ Kidali o kɔni k'olu y'o dabila fɔlɔ ko fo ka taa fɔ ko wɛrɛ kɛra olu y'a jira k'a fɔ o baara dabila in kɔni o tɛna baara bɛɛ concerné ka sabula u ka baara dɔw bɛ yen nɔ min ye ka dɛmɛ lase dɔgɔtɔrɔsow ma ko baara kɔni ko u tɛna o dabila ko ka sabula ko n'o dabilala ko o ko bɛ se ka kɛ ɲangata ye ɲangata min barika bɛ bonya kosɛbɛ olu y'a jira k'a fɔ fana olu kɔni croix rouge mɔgɔw olu kɔni ye organisation min ni olu kɔni olu man ca ka to Kidali nin wagati in na halisa olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔni nin y'olu ka baara bila ye fɔlɔ yen min bɛ yanni ko wɛrɛ ka fɔ ayiwa an balimaw bi kibaruya min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la